Actuellement da dabaran club ko mali kono mali ko ka han fulni kanu e awbe mafako bismillah ado ki poru keneka baguru bo fle sango san kene mesigi suguji na to bilike la fota te bini fengla noma na be fuma fesi dibi ota ko kono to nandam ne na février kalo kleshigi katabla atletan shigi samba fla ani muganani ni o kera place du cinquantenaire de Bamako la abi wala srondo ki barin kono kabini samba plan tan kili février kalo kili tan saba kera don kenen lingi radio to wala ni do nyana mali do je fantan nanbe an kan amuni famu ni don ko folena amena wala liki awyen don ki barin kono aw bismillah kura aga don ki baru keneka ina fantu nya fa na to gomina bakuru bawla sangosa kene min siglendo suguji naw to bilikala fo ata te dum fengla na toma na be fuma fesi dibi o taw kono to nandam ne na février kalo klishigi katabla akletan shigi samba fla ani mugannani no kera place du cinquantenaire de Bamako la ni mako fule nun konen kene nyana ma ani dum fengla ni sugula kadi jamana kono duma demna to côté bi wala like awi Kadam ne février kalo kile shegi katabla akletan shegi na samba flan an muganani festi dibi tago konontona baraw kera place de cinquantenaire la Bamako ni nyana jabelebele mu me tobilikela model be faranywanka malila ni tobilikela nunu jore muyi ode ka dumini duma di ma munu beta ni festival keroina ni kle dama dokono bo yele mama do ala ama fere baraw la chomina ama fere yanoti nyoma me damine kemenani saga be damine kemefla. Sinon, il y a un festival qui est à Kanga Yelema, mais à Yelema Douala. Parce que un client qui est au Lebanon. Amiga Mangalan Ferré, Ani Bassou, Ani Saga, Ani Cher, Ama Bef. Ami Mangalan au Damne 5000. Bon, Bassou au Damne Kemenan. Bon, alhamdoulilah, parce que festival d'eau, on a un baragé. Mais pour nos clients et pour ceux qui souhaitent venir nous manger de la bonne viande, parce que souvent ni bisiga bara la ibe déplacer ibina mogo bina bebe don sorala soko jen ko nyuma dunen ko akaka ka mi fen sumane do daka ode okumu konnana mega ya kanu kaseka mi fen sumanu fere mauma ni wakati keren ni na bon anga jatemina o ya irana ka fo client chama mena o be soko san donc généralement nous soko san ibta soro mogo be jima fin dola mu mesega wa so digérer to yala donc au hukum konona la en fane anya jatemine kan akil na fara fara jonga ka stand nyini ka sega na ji duma mixer ga di client wa abi damne keme fladron la ka se fo keme nan ma alhamdulillah on me am ga débrouiller alhamdulillah am ala tanu sani be ka kere di am ala tanu ko sebe la Festival di dibi blalente doroka na dumini doronke wakati do ma chaman be fen soro muna bon wati na annana amga na yere ga jus naturel and boisson amena ma nguro di mogoma wata ambulo tan fidine ne ala tige giben na fam soro bo soro la différence wa no che parce que nyina antega se boisson kaneti mon fere wala ko fa bitomon ni bouteille mon ne di mogoma nguro la amogo de diga teme folo no te kaneti mai sana to na no de antme wor soro la Festival dibe kadine la toro de sugu jara ko ne amun sora do ba wa kemega ne ba I dongodo wa festival dibi ye yoro keren ya sa ma wakata u yere la nusaja ka duminun ke nu ulima nawi ni bolo ni safi adane ouais bon c'est juste un plaisir quoi mudirero quoi mudirero ne bolo mudirero quoi ya ina dro ibiga sugo san ya jama be mogo be fambe sugo be fambe ibe sugo ibe bangaye gala be tawro be dore san rore du sugo feroro nduna ni tarasa ita soro sugo gele no yoro lo be lengla bo yandu mogo te lenga mogo la bon xana ñere ñene jidro nga dem senu ta nga na ñere la ni sonja doro setu bon ñagame so wana no de safulo dem sen ñele bon abi yere mi re muso ko ba yere be ni sonja ibe ñere just no dumuni ko te ma kemen biduru ni adobe tobilike dobe sogo jeni ulunu nyongona chama ulu de nyongon soro ni keren ni nka ya saka dumini dumandi mauma nga foliu ani nusa jaw obek meni kene ko foleina nyana jenye kene keren ni kanyasi anga jamana tobilike lauma wa abato machamanga soro chamanke anika anga jamana na ya sogo jenugo nyuma ana dafe jamana munu be no ni ulu fana be se sogo jenugo nyuma na ko kaka yira jamana deuna
ni tunye damna tukute ka solo nye sanwo san kene mesiki sugo jinnaw to bilikelaw fukata te dum fenglana toma na be fuma fesidibi mali faba ni oy bamakoye ale kon be ka yoro no golenyi sabula kare kon no kera nyama bonre wa ba man sabayra nyomine na damna kon do kon bala nyini fere ka solo ni kuina ya saka ko don ni kuina an aishiki de ka solo lache Bamako sisa nama bega gelea chama soro sanya kula kare kono naw ani wululu dinga o kono naw falendo nyama sugu bela nyama fara li nyogon kan o kalendo makari ko e sigidawla insalubrité nokodi dugu kono ka yoro be nogo abe fodi ma ko insalubrité ni geleya in sababu na kololo kacha wa ubese ka no jugu bila adamadenw ka kɛnɛya la a kozi ka ca abe niveau bela a niveau folo yɛrɛ citoyen yɛrɛ ka comportement parce que nɔgɔ filɛ ni e m'a dɔn k'a ka jugu donc i t'a minɛ ka ɲa u bɛna ɲɛ insalubrité anw de b'a kɛ surtout anw de bɛ yɔrɔ nɔgɔ donc o de ye Mali yɛrɛ problème ba ye ils sont pas conscients danger min bɛ nɔgɔ la quoi donc u bɛ nɔgɔ kɛ cogo min y'u diya ka cause filanan o ye l'état aussi parce que ɲamanko filɛ ka dugu nɔgɔ ni bi ni yɛrɛ la a ɲaliba de don ka sababu kɛ état dépôt yɛrɛ tɛ yen hali ni GIE y'a ta u bɛ taa kɛ yɔrɔ min o dépôt t'an si bolo ko n'an bɔra n'a ye kungo kɔnɔ o se dun tɛ bɛɛ ye donc o se tɛ bɛɛ ye min ya parce que n'i bɛ taa kungo kɔnɔ ni tracteur t'i bolo camion t'i bolo e se ka bɔ minnu b'a ta wotoro la wotorotigi ninnu olu yɛrɛ ye dugu tɔ bɛɛ nɔgɔ parce que olu bolo olu k'u ka dahirimɛ sɔrɔ u bɛ taa ta duw kɔnɔ du kɔnɔ mɔgɔw fana ɲɛ min fɛ olu mago t'a la olu dan y'a ka bɔ olu ka da la dɔrɔn wotorotigiw b'a tanko kɔ sisan k'a bɔ fan bɛɛ ou bien u b'a di denmisɛnninw ma u bɛ t'u bɔ n'u ɲɛ tɛ mɔgɔ la yɔrɔ min u bɛ t'u bɔ bi kɔni Bamakɔ ce n'est pas possible a nɔgɔlen don mais a conséquence tɛ dɔwɛrɛ ye bana kɔ bana ani l'image du pays a bana a tɛ ban sisan e k'a lajɛ Bamakɔ bi mɔgɔ si tɛ se k'i sigi soso hali n'a tɛ ka so tant k'a bɛ rue kɔnɔ tan tant k'a bɛ kɔw kɔnɔ tant k'a bɛ fan bɛɛ tantôt donc a bana tɛ ban bana caman bana bɛɛ sababu ye insalubrité. C'est très normal parce que ɲama bɔrɔ t'an bolo ni ɲama bɔrɔ kɔni tɛ yen nɔ n'an tɛna n'a to an ka sokɔnɔna la forcément a bɛ bɔ an bɛ taa fili yɔrɔw la donc ni ɲama bɔrɔ tun b'an bolo k'a fɔ ko nin y'an ka ɲama bɔrɔ ye an tɛ sɛgɛn tuguni o an yɛrɛ an sanama yɛrɛ i b'a fɔ k'an ka si ɲama cɛ la an b'a kɛ cogo di et conséquence tɛ fɔ ka ban yɛrɛ hali n'i y'a ye bi na Bamakɔ bi diɲɛ fan bɛɛ fɛnw cayalen don bana sugu bɛɛ bɛ ka bɔ bi o ye min nɔgɔ de bɛ an kan ɲama n'a fɔra ko mɔgɔ ni ɲama ka vi ɲɔgɔn kan o kɔni o bana tɛ fɔ ka ban yɛrɛ insalubrité ni ne ko n ko n b'a cause fɔ n b'a fɔ ko population yɛrɛ de don ka fɔ mun na parce que i y'a kɛ togo o togo k'i bɛ sanuya dɔ bɛ na n'a ye o bɛ na nɔgɔ d'aw ma sisan ni poubelle bɛ an ka da la supposons poubelle bɛ usine carré la dɔ tɛmɛtɔ la sisan nɔ a ɲɛ bɛ poubelle la dɛ nɔgɔ min b'a bolo au lieu de a k'a bila poubelle kɔnɔ a t'a bila poubelle kɔnɔ a b'a fili kɛrɛfɛ n'a y'a fili kɛrɛfɛ o kelen minnu bɛ tɛmɛ tan e tɛmɛna e y'i ka nɔgɔ fili nin fana tɛmɛna o y'a ka nɔgɔ fili poubelle bɛ yen nɔ i m'a bila a kɔnɔ a bɛ na ni mun ye quartier kɔnɔ quartier bɛ nɔgɔ de bon n'i ye décision ta fana an ka bɔ an ka lajɛ ka yɔrɔ sanuya i t'i jate yɛrɛ ni yɔrɔ nɔgɔlen don i b'a bila i kunna k'a fɔ kɛnɛya tɛ yen parce que nɔgɔ de ye bana yɛrɛ ye fɔlɔ mais an ka sanu an bɛ se k'a fɔ k'an ka kɛnɛ mais en tant que nɔgɔ bɛ yen nɔ fiɲɛ bɛ nɔgɔw de sama ka bana d'an ma. Bamakɔkaw ani sɔrɔko nafabɔjɛkuluw saniya kow la olu b'a fɛ yɛlɛma ka don kow la walasa ka jaɲuman di sigida ma o hakilina in de la u bɛ wele bila faamaw ani jamanadenw ma. Solution b'a la c'est que population ka conscience sɔrɔ o ye kelen ye ta fana k'a jɔ a jɔyɔrɔ parce que tiɲɛ yɛrɛ la bi an bɛ yɔrɔ min na hali ni mɔgɔ min tu n'es pas inconscient i bɛ taa n'i ka ɲama ye min i b'a kɛ cogo di ni si l'État ne fait pas sa partition misaliyala ne bɛ communiquer de la ne ye Sɛbɛnnikɔrɔ de mais Sɛbɛnnikɔrɔ bi an bɛ ɲama ta bɔ yɔrɔ t'an bolo dépôt tigɛlen banna 11 mois de ye
donc hali ni e y'a ta a bila yɔrɔ t'i bolo anw bɛ ka taa ni ɲama ye fo Samaɲana sisan ani degun ni sɛgɛn bɛɛ. Ne kɔni bolo solution minnu bɛ nin ko in na sisan u ka dépôt créer hali n'a y'a sɔrɔ an Bamakɔ yɛrɛ tɛ dɛ hali Bamakɔ kɔfɛ dépôt ka créer pour que mɔgɔw ka se k'u ka ɲama ta ka taa bila o dépôt ninnu na mais ni dépôt tɛ yen nɔ a ma nɔgɔn GIE ninnu yɛrɛ u bɛ baaraba de la n'olu tɛ ayi sisan b'a sɔrɔ an dɔw bɛ tumu dun parce que n'olu olu de b'a ta k'a bɔ an da la ka taa n'a ye yɔrɔ dɔ la. An ka fɛɛrɛ kɛ an ka organiser n'an bɛ se ka mun kɛ hali ni sotigi bɛɛ bɛ dɔrɔmɛ kelen kelen de fara ɲɔgɔn kan ka association dɔ sigi dɔ k'a lajɛ u ka yɔrɔ sanuya an ka poubelles bila an ka disposition na mɔgɔw ka poubelles matarafa ka fɛnw k'a kɔnɔ pour que kɛnɛya bɛ se ka na an ka quartier kɔnɔ cogo min na. Walasa ka dugu sanuya a nafa ka bon bɛɛ k'i niyɔrɔ kɛ dugu sanuyali la. A ka kan fana minisiriso ni bolola baarakɛla tɔw k'u ka cɛsiri fara ɲɔgɔn kan ka walew kɛ ɲɔgɔn fɛ. Diɲɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen ni o UNESCO ye ale kɔni février kalo tile 13 kɛ don kɛrɛnkɛrɛnlen ye radio tɔgɔ la radio ye fɛn ye min ka di diɲɛmaa ye wa a lamɛnnen don u fɛ o kama nin don in kɔni ɲɛnamayalen don diɲɛ fantan 4 bɛɛ ɲinanta bolila hukumu min kɔnɔ o de ye radio kunnafonidilan ɲɛnajɛkɛlan ani marakɛlan ko ɲuman ale de b'a to an bɛ bɔ kununko kalama k'an bila ka bitaw dɔn ani k'an taga sira dɔn sini Mahamadu Kande ni ale ye kunnafonidila ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye Awa Jawara ka kuma bara la. Radio ni ko ka radio ye I b'a fɔ ko an b'a fɔ cogoya min na ni télévision ta I b'a fɔ ko radio ye fɛn min b'a to I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ fɛn min b'a to I bɛ bɔ ko caman kalama fɛn min b'a to I bɛ se ka I yɛrɛ ɲɛnajɛ fɛn min b'a to fana ni babu b'i bolo kunnafoni b'i bolo k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma I bɛ taa radio la I b'a jɛnsɛn donc o hukumu kɔnɔna la k'a fɔ ko radio ye fɛnba ye an ka jamana kɔnɔ bibi in na don ye donba de ye a b'a dɔn san o san février kalo tile 13 o kɔni o kɛrɛnkɛrɛnna k'o kɛ radio baarakɛlaw ka don ye k'a jira k'a fɔ ko baara min don baara ɲuman don baara gɛlɛn don nka baara don a bɛ bɛɛ lajɛlen nafa barisa bibi in na bɛɛ bɛ radio lamɛn I b'a lamɛn cogoya o cogoya I b'a lamɛn n'i ka téléphone o I b'a lamɛn télé la o I b'a lamɛn bɔlɔlɔ siraw fɛ vraiment mɔgɔ si tɛ se ka a fɔ k'i bɛ kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ bibi in na k'i tɛ radio lamɛn tala ni don in ye don barikama ye k'a jira k'a fɔ mɔgɔ min bɛ nin baara in na u ni foli ka kan u ni dɛmɛ fana ka kan tasibila fana don k'a ɲɛsin an ka maaba minnu ye baara kɛ radio la ka tɛmɛ k'a jira an minnu b'a la halisa k'a fɔ ko sira ka jan wa ko baara in baara lankolon tɛ baaraba don an ka kɛ n'an sɔbɛ bɛɛ lajɛlen ye wa don in a kun kan ka bila sen kan n'i ye thème in ta ka na ye thème a fɔ cogoya min na tubabukan na thème d'actualité don k'a jira k'a fɔ ko baara ɲɛnaman don vraiment n y'a fɔ cogoya min na bɛɛ k'i jɔ I jɔyɔrɔ la n'i bɛ baara in na yaasa ka kunnafoni sanima kunnafoni sɛgɛsɛgɛli ko o di jamana kɔnɔ denw ma ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni k'a fɔ ko bibi in na Mali kɔnɔ kunnafoniko kɛrɛnkɛrɛnna Mali kɔnɔ kunnafoniko a gɛlɛyara parce que bɛɛ kɛra kunnafonidila ye wa k'a jira k'a fɔ n'i bɛ kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen kɔn vraiment I bɛ taa source fiable la n'i ko source kunnafoni yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na minnu b'a sɛgɛsɛgɛ k'a di non bɛɛ k'a dɔn dɔrɔn ko fɛn min don bibi la n'i ye Mali ta radio 500 bɛ Mali la o y'a dɔgɔyalen donc n'i y'o bɛɛ ta k'a lajɛ I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min don kulonkɛ fɛn tɛ surtout anw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ lakana baliya gɛlɛya banbagati wale tigilamɔgɔw bɛ wulikajɔ minnu na yaasa ka an balima minnu bɛ jamana kɔrɔyan fan bɛ caman fan fɛ ka gɛlɛya las'u ma o kunnafoni n'olu bɛ di cogo b'olu la o kan ka di ni basigi ye o man ka di ni haraba ye minɛ parce que bɔlɔlɔ siraw kan mɔgɔ bɛ kunnafoni caman ye nka après n'u m'a mɛn radio siraw fɛ u b'a fɔ kuma da la dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ko nin média ye ni radio machine yɛrɛ de y'a kuma fɔ donc an bɛ da la o kama donc k'a fɔ dɔrɔn ko a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛɛ ka se ka a dɔn fana ko minnu b'a baara la hadamadenw don donc n'i yɛrɛ b'a dɔn I bɛ se k'u dɛmɛ cogoya min na ni kunnafoni sanuma ye donc I bɛ se ka na ni o sira fana ye yaasa an bɛɛ ka se ka bɔ fili la kunnafoniko hukumu kɔnɔna la. non a bɛ diya n ye parce que baara in filɛ nin ye n'i ye radio ta ne ma fɛn ye média ye diɲɛ kɔnɔ ko mun bɛ radio sanfɛ a tɛ yen nɔ
parce que n'i ye bɔlɔlɔ sira ta ale bɛ mɔgɔ ɲɛ sɛgɛn kosɛbɛ n'i ye télévision ta i hakili bɛ sɛgɛn kosɛbɛ ka télévision lajɛ radio de ye fɛn ye i bɛ i ka baarakɛyɔrɔ la o i dalen don o i bɛ mobili boli la o i bɛ moto boli la o i bɛ fɛn o fɛn na i bɛ se ka radio lamɛn nɔgɔya la vraiment o ye fɛn min ye moi je crois que bɛɛ kan k'a dɔn k'a fɔ k'o ye fɛnba ye bon n'a fɔra ko don kɛrɛnkɛrɛnnen don taara diɲɛ seleke naani communauté internationale fɛ yaasa ka ni mɔgɔ ninnu k'a jira k'u ka baara ye koba ye moi je crois que bɛɛ kan ka o don jukɔrɔma don wa bɛɛ kan ka tasibila kɛ ka ɲɛsin muso minnu ni cɛ minnu bɛ nin musoba minnu ni cɛba minnu bɛ baara la arajosow la. Ni tun ye Mamadu Kan ye ka ɲɛfɔli kɛ an ye Awa Jawara ka kuma bara la février kalo tile 13 don min kɛrɛnkɛrɛnlen don arajo tɔgɔ la. Sisan jamana kɔnɔ kunnafoni a n'a kɔn kunnafoniw bɛ lase aw ma teliya la Maimuna Daw fɛ. Jamana kɔnɔ kunnafoni camacɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita ye commissaire kuraw ka bɔli nun don alamisa don février kalo tile 15 san 2024 ni kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira école de police la n'o tɔgɔ ye Amadou Touré di Gandi wa maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan i n'a fɔ ministre min ka baara ɲɛsinnen don lakana ma CNT ɲɛma olu ni u ɲɔgɔnna caman ni commissaire kura minnu bɔra u tun bɛ taa maa 369 bɔ ɲɔgɔn la muso 56 tun bɛ u cɛ la ni promotion 19 in bilala ala ka hinɛ lieutenant colonel Cɛkɔrɔ Bagayogola ale ka bonya kɔnɔ. Tarata don février kalo tile 13 san 2024 ministre mun ka baara ɲɛsilen don administration territoriale and décentralisation ko ma ni o ye colonel Abdoulaye Maïga ye ale kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi mun baaraw nun donna camacɛ fanga ɲɛma fɛ colonel Asimi Goita ka da kan ko fɛrɛ sɔrɔla carte biométrique ko la o mun tun minɛnen don Faransi cakɛda dɔ fɛ ni o ye IDEMIA ye ka sabu kɛ an ka informaticien dɔw ka wuli ka jɔ. Ka kɛɲɛ ni Sénégal jamana ɲɛma Macky Sall ye sariya kisɛ min bɔ ka kɛɲɛ ni u ka kalata mun bɛna kɛ février kalo tile 25 k'o bɔ a dɔgɔkɔrɔ o ma kanuya u ka conseil constitutionnel fɛ ale ma o yamariya ka kɛɲɛ ni cɛ bɔ maa 8 minnu bɛna u kan bɔ jamana ɲɛmaya nɔfɛ ani député maa 51 olu ka wuli ka jɔ ye ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛma Sall ka ni hakilina ninnu tali ye cour constitutionnel y'a yira k'a kɔni tɛna yamariya o hakilina ka ta ba la ka da kan sariya kisɛ mun bɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ka kalata kow ma ni o tara décembre kalo tile 15 n'o tɛ ɲɔgɔn kan fɔ. Jamana kɔkan kunnafoni jumadon février kalo tile 16 san 2024 Ukraine ni Russie kɔni karila ɲɔgɔn la Ukraine dugu dɔ la ni o ye Avdiivka ye ni waleya in kɛra Ukraine jamana ɲɛmaa ka kuma dɔ kɔfɛ ni o ye Volodymyr Zelensky ye ni ale y'a yira k'a fɔ k'a kɔni na fɛrɛ bila sen kan yaasa ka se ka u ka kɛlɛcɛw kisi minnu bɛ Kiev ani minnu bɛ Avdiivka dugu kɔnɔ. Ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔ kibaru la aw ni ce aw ka ɲamadali la an fɔ k'aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. La prestigieuse université d'excellence est UTG, première université qui offre la formation robotique et électronique révolutionnée au Mali. Et UTG, 80% de pratique et 20% de théorie. Elle oriente surtout les jeunes vers l'entrepreneuriat, ce qui fait que 70% de ses étudiants deviennent des entrepreneurs.